الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجمال. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كما محمد. نعم. مبفوي بسم الله. تبارك الله. وسامبي بيد. سامبادي بيبلاي. ها؟ نير ما بني ما ساير ما دمنت ما يردون. الله أكبر. تيان لما أنا أقول سامبا بيد. تيان لا. وتباشي. وين ما كسرنا فما كنا كنسي ما تشليك. بكوسبة. كما ما دكوا بجودي. أيوة أبلاي أمبلا تانو. نيم بجودي. جاوا. affaire jam fergelendo ni watina affaire gelendo jam fergelendo de ngada ma de umbeka ison ubeku son aywa ubeku son maçon gelana tawota ko be ko la okun keleme ka ko chamanye ka to inga ubeka segoma ka ko be bla la teke kono ngada ma de umbeki chesiri suro netumbe jilbaba lame jilbaba ko no ko miri ablo bokono ko miri ta ala kono ko mo we ka bokora ko miri abalo kono ko o miri halata ala kono ko ala reti miro miri ala o miri abalo kono aya fo aga barola mo ko ka ko kana ka boko ko de miri ay jume ka damina shuna fo dibu ko wuri ma shikana sa tuguni ko ko miri abala la ngo mo ko yoro atana umira tala alo umira tala kono godi ko mira mumba ko ta halala atala ana ali obane papa ano mo ko ko almo sobele ko mira mumba la ati halala ala madel ke mirola tiando mo ko le ke miri muye ko ka damne bi la fudu ko li ma shikana sa tuguni mo ko wa nyi ko mira tala ay tiens là tiens là mo shimiri ala remira madil ga no da afuma manaw mais ala kana nama ko ale sidin sanmay ala sonaka ale sumaylema de sumaylema ni ajurube d'enfin bela jeli aywa kawo muhammadu nam hakimo ko ma ala ye ma ti soso même ala to me ko galombida oye ala e forba du jingi ajuguna nyi fem be ala ko la fem ta ala ko la abla mana gala ibe ala to fo ka swali mabo akala nga ibala itala ikuni ya de la kameu mai ko mati soso même madeli ka to me ko galombida ko ne che oye Allah akbar wa fa ko mun fo wala wa ga min fo ni ala e forba di adama kakam bela jelena ibe ala ko la ala be idalendo la iba yame we nga ni iba la itala yame nyina ma yere sigilo ka ala to be fo katme dam fe katme fembe kanyana ma ko na ayo doko ko ala tisnogo ala tinyina ala tisno atanyina oye okoro fuite kanyina ma Allah akbar wa be fembe kala ma fene wa fa ko foy ko ala tisnogo ala tinyina o sebe ala kirim pedroni Allah akbar atanyina wa atanyina wa tesege Allah akbar atesege atanyina yoro ni ya me be suno ni suno koro di insegane ndo be segana fiebo ala tesege wa atanyina ika kuma mbo de ko fo ayo bismillah karamo nak abdoulaye nam Manga auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi jumai je kalo tle mugani saba samba fla ani mugani kele ambla yan shira herela ala kant le herela gavo baya amin ya rabbi amba da bin le sor faso ko fasri aywa akodi anga lokol football lokol so ko lokol so ba fla olu senkera olu kan ku latle ka baraw latle kono ka o ke yoro ni mi se ka to kala na ka kono no hayrela na polo men dono la sefa wa milliard duru bonyongo ni wala mi ni jamana nyama aka ngani adu même se ka to lokol kram ko ke barake barake yoro mana lokol don feneke kalanke yoro mana colonel Azimi Goita colonel Assimi Goita aye ni barakun folo baraw ke kun abla ni watina ayira ni meka fo gouvernement ni senika mi mbe kalansu tola ko wi sigili doke sigili ni do rakunte ka fala ninke lokol kango jole kelemin kan watina ko beta barablala ni ministre nyogon soro do rete o kahira ulaku ke akobolo ka yanin dondo che kara ka onun konko malembe ka sanyelema nyogonda nun ka alagushi
Ablay mi garde koru ye kran la garde koru munu lu hakli turu yere la ko kadambe amango juna sure boloku ka barake kuno bara munu oye kulsu sigini bara la ko kura kuna aziminga keneka ka sababu ke lakana president lakana bi mo manga tulonga la tukuni usomina o kinkele ka fere mun tige ka bla ablay ko ali limgo kun tsaka tema ka fo kimi ma do jamana kun tige la ko jugué karamo ko jugué mo ko babaro ko jugué mo ko karamo le sari afo mali deme amami me fe ka anga jamana kuntigi asimi ngoita ka abonanila silba don ko mo se ka jate nyingali kurugule nyingali kulugene nga nyingali min do ka kulini kuma kanye ko abe fendo jabe nin ko inko no ye janfai mali demen ko janfa be nin ko inko e fagani janfa to banyono ni wati na mi déclaration des impôts ko be fe ko ka akete me 600 voie électronique de fait en anni mata katay jo keneka isi yoro la ibse ka asra ibse ka dantrelike mais no kara namara ko ni ko chamo bola aywa o tiefne mouvement tabali o ya ira ka fo koronche sibaw ma hakilla ka fo ko mun be ko mara ne o ye bamantin nuni ko ni bamantin nun be janfala jamana ma koron ma chaman be bi o de kacha kateme munu ni olu be bamantin nun fe olu kule kan kera munye mali ambe maliko de la wanga bobe maliko de la mere mbe commune rurale la sibi conseil communal akunya dantemine ka fo permis d'occuper établissement demando bien ka au permis d'occuper ko ya maria o ko fnebe sena hôpital la bamima mo make ala de ko o kodon abla ni ngali ni mali de menga fe ko le pouce akodi le pouce elle a dit chemgo me Traoré aka akli jabo do le pouce aya ira ka fo mami mana yiri kelen turu ima ke bul la pas vécu inutile ima ke bo fu sa fui ara inu kuma fo akoni wale wa mi na be jatemne ka fo mali re la je mali be buli biri la ambe buli biri la kasro fo se kun soriro foitana ako akaka anga yiru turu akatla ka yirinu ukoloshi ka yirinu ku tonga kara ka ko jakumo be ka do anga don to mina tiens la mo kan sran politique ma chama temena politique strafe anga jabana kono munun ku yiri turu ke u fe koyi anyu otonoyi ko am se ka anga nyana ma hayra am se ka kun jonjon so anga nyana ma la de yiri turu die sini yiski dodu mali douane geleana tavota min fora ko o kan yiri nyama sofe ka jija to bela jelena u kana fo o ko famo kana fo ko olumu ya barkela wire u kana jigichi o be o de chesla ni watina mi anga famo wire sa afo de ko kadankaro lula nyingali do na soro la kanabalia na ode noteni ko nyewa walma ni koloshi keli ka ke hakedola ka danteme ni danteme ko fen iba e fien ndo be yala sikatola il y a pas de sécurité à 100%. Il y a pas de sécurité 100%. À 100%. Ouais. Abla uniquement de anya ni bo puskono. Le sphinx. Sphinx kumana. Akodi. Mi no munu ne ote no chenmanyi ni oluire te matrafali amayi dukoloma amayi ali noere Sénégalais rema o lasa de docteur Nango Dambélé ali mi PDG ni watina CMDT kono ako nogo chejugu kada nayi o de be sina en fait ni watina adamaden ta jugu bla abada koroma ma chama wulila ku kakube kenna do jelakirani na to yi kosro ni ngirela olu koni olu nyambu ire nga koroko de la anne jamana deun avec olu kan tonyoka akoni ku kura do damne toyi mimi talaba mima mo maka alaika done aka fosira bac brigade criminelle ani anti-criminel ngali do ko olu ekelenwa bag brigade criminelle ko oni anti-criminel ko ekelenwa ma kelen sara ma duru jogina wa ko ni pour cela kam munum blalendo barawla ni fien do yu ka barala
Ablay, sanctionne fo. L'indicateur de nouveau. Indicateur kumana. Ni wati na ya ira ka foko kuma do be seko ni donko o kuma protonen bora oluda. Musa ministre Musa Aga Atayer a segna kuma inka kwali ka kuma mafamia a dona dunda min fe anya foto mina o kunta le fe ko ya segna kan nim se ka to dona na ta akanata kuma in soro yoro werela a reka fili a reka kuma aywa Polsu munu be patrouille la polsu munu be patrouille la commune 4 la Nice bora la nyimi kuma fo sa polsu non ko c'est même se ka to serana bateau jalaki tigina fo jotigina fo olumne lendo ni watina obla lendo ne ngena na yinga u ka fe kula amba ko jeni indépendant mana awakoni mamunu nolu kera sababu ire ka foku be jamana kuntigi ire bonanila wa katla ka jamana ire bo ataburo ire la kelkren la mamu me kuntigi ala oka asimi ko itai mami dona aka ni murui ani ma chama olu lamenendo sécurité d'état fait mais sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ma o bɛ senna abla kan kana kuma ka dantɛmɛ ko kada kan min bɛ senna na a wolola fɛn fɛn na a na da jamanadenw tulo kan Lafiyabugu ko mobili dɔ sigala mobili dɔ baki cɛbaw ye o gɛn k'o gɛn k'a fɔ k'a k'i jɔ a ma sɔn k'i jɔ olu kɔni y'a gɛn yɔrɔ ne y'a fɔ a y'a minɛ ni maa min wulila e kɛra sigalama ye o la Ablaye Keita ale munguni kisɛ ale sɔrɔ maa caman bɛ minnu fana tɔɲɔra nin wulikajɔ in na nin boli tanamako ani mobili minnu n'o gɛnna n'o ye sigala mobili ye o gɛnni sen fɛ maa caman y'i ta sɔrɔ a la. Ouais, ne fana de ye nin fɔ han. Ayiwa waati sera ka ban. Waati sera. Mais dakunya kelen bi kun a kɛra a y'a sɔrɔ i Bamakɔ kɔni mais ni Bakary b'a fɔ se i b'a fɔ i b'a kɛnɛ kan. Le lundi 23 juillet 1962, les autorités de l'USRDA ont arrêté les deux principaux responsables du PSP. Il s'agit de Hamadou Diko et de Fildabo Sissoko. Comme motif, commerçants Mourtila qui manifesté contre la réforme monétaire, pour le ou symbole de couche, ou le conflit, ou Kirila, tribunal populaire, quand il faut que vous tire Koufa, pour le caca. Le taronier courant fait, ko bamanchu kumbe, saya kera, mais chouma ya hali bimbe kuma ife watmina. Allahu Akbar. Tiens-le. Voilà. Amakanyena. On kakra nina. Bakary do de fait. Bari o kana digila sa ni garanya na sa en fili dabo si zo den nu chamambu la lajin nu ni fe lu ben ne sere an re katlo ngero be ku fili dabo ko suyi Allah akbar fili dabo muso amuso folo no e ajasuma no tenam suyi o ono yesigi ke menne kura am tanga tlo ngero be ku fili dabo ko so nai fili dabo ko mba kalama nga mi Amadou Ndiko doni min kama abe mine mo sorla munu ya krefe mo ye munu yo kuma fonena akumbe ka bureau kono subala kako aya fo mi o de tlara kan nakali kema e ko wuli ga jom be sisan ko ni teta ka anda ko wallahi ko laba ka be fo ko am sibenna ko yere nyamin sigele na bureau kono aya kuma fo biu aya kuma fo bi afsira kuma ma aya kuma fo akoko ko mo do be ko do be kay data la ko nga akolo be ta yele isigele ayele la wula o tran nata ayo Tenedo, il va tout wala mi ma semaine baxi mais au des fois on y a